Aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min mina walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la bakuruba kunnafoniw an dun kan olu filɛ. An ka Mali jamana tɛ dankan ɲuman kan politiki ko binakun kan ka sababu kɛ fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ mouvement du 5 juin fara ɲɔgɔn kan tɔn ani jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ni ɲɔgɔn cɛ a bi san 2 bɔ bi hali n'o y'a sɔrɔ sigikafɔ caman nun donna walasa ka se ka fɔ ka bɛn ka se ka o ɲini fan fila ni ɲɔgɔn cɛ nka bɛɛ la ta sigikafɔ dɛsɛlen don ka kɛ damun ye gouvernement kura min yɛrɛ ni o kan ka sigi sen kan gouvernement d'union nationale o yɛrɛ ma se ka sigi bolo kelen ka fɔlɔ ka sababu kɛ bɛnkan jolen sɔrɔbaliya ye fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Mali jamana kɔnɔ sɔrɔ ko gɛlɛya a bɛ dankan min kan ka sababu kɛ coronavirus banako ani gɛlɛya caman wɛrɛw ye minnu kɛn bɛ ka Mali jamana yuguyugu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baarada ko o bɛ cogoya di ka sanga ni seliba in tɛmɛli ye a bɛ dɔgɔkun dama dama bɔ o jaabi olu bɛna sɔrɔ aw ye aw ka laseli in kɔnɔna na a y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw waleɲuman dɔ foli o bɛ ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la k'a fɔ aw ɲɛna a ka aw bisimila ko kura an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ i n'a fɔ komi tulo lasɔmi kɛra la aw ye an don kan na k'a fɔ cogoya min na an ka jamana a bɛ dankan min kan ɲɔgɔn faamuyabaliya dankan de don politiki ko binakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔn faamuyabaliya min ni o bɛ mouvement du 5 juin fara ɲɔgɔn kan tɔn maaw ani an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita cɛ o ɲɔgɔn faamuyabaliya minnu ni olu kuntagala ka ca san 2 ye bi hali n'o y'a sɔrɔ sigikafɔ caman olu de nun donna ani ni u bɛ sen na walasa fan fila ninnu cɛ bɛ se ka fɔ cogoya min na k'a dilan u bɛ se ka bɛnkan jolen sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na nka an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ hali bi n'a ka biya bɛnkan jolen o ma se ka sɔrɔ ban walasa gouvernement d'union nationale o ka se ka sigi sen kan an ka ɲininikɛla Sajo Sidibe ani a ka jatala Abdulaye Sogodogo olu y'u hakilinata jɔ kɔrɔfɔ in fɛ ni ka wuli ka don dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni u ka ɲininkali galamani ye an ka jɛ an ka o sɔrɔlenw ɲɛmada. Gɛlɛya min bɛ Mali jamana kɔnɔ bi a dogolen tɛ jamana si la diɲɛ fantan a naani bɛɛ fɛ min bɛ tali kɛ politiki binakun kan. Ala ye don o don da i b'a mɛn ko dɔ de farala Mali gɛlɛya kan walasa Mali gɛlɛya in bɛ se ka ban cogo min na tɔnba min bɛ yen ni a bɛ wele CEDEAO olu min ka ciden b'an fɛ yan nin waati la min b'a to kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la M5 RFP maaw u ni jamana ɲɛmaa cɛ min b'a to gɛlɛya min bɛ sen na a bɛ se ka ban cogo min na nka min bɛ tali kɛ communiste mairie kɔrɔ ma ale y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ a kun b'a ye mauvaise gouvernance de ale ka hakilina la ko walasa ka se ka nin gɛlɛya in ban ko gouvernement de transition dɔ de kan ka sigi ale ka kumaw tɛmɛnen maa caman fana ka hakilina di Mali bɛ bolo min kan min b'a to solution bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Mali problème tɛ gouvernement d'union nationale ko ye Mali problème ye Mali président yɛrɛ de ye ale de jamanadenw y'u ka danaya da ale de kan alors donc depuis 2013 k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ sécurité tɛ yen alors baloko ka gɛlɛn kalan tɛ yen kɛnɛya tɛ yen alors yuruguyurugu bɛ yen ale yɛrɛ de ko ko a b'o bɛɛ ɲɛnabɔ gouvernement mɔgɔ 6 ni e ko ko gouvernement d'union nationale an t'a dɔn o gouvernement mɔgɔ 6 in mɔgɔ 6 in décidera cogo di a mɔgɔ yɛrɛ taara cogo di bon maintenant fɛn ma fɔ mɔgɔ y'o la donc bɛɛ kɔni b'a kalama k'a fɔ ko jamana kɔnɔ an ka jamana in bɛ gɛlɛya mun na bi ka mɔgɔ 6 ta ko olu ye gouvernement ye k'olu bɛ se ka jamana problème résoudre bon o ye k'i ɲɛ tugu ko dɔ kan ye a tɛ n'a fɔ minnu bɛ k'a fɔ ale ɲɛna ko a k'a bila k'olu fana ka ɲi Mali ko de don an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn mɔgɔ dɔw bɛ M5 fana na olu ma ɲi dɛ olu ma ɲi fo k'a fɔ ma ɲi parce que ni Ibrahim Boubacar Keita jɛra ka gâteau tila Faransi dun tɛna bɔ Faransi kana anw ka Mali gérer dɛ mɔgɔ wɛrɛ fana tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ kana gérer an bɛ kɛlɛ a la yan an bɛ tila ka bɛn a la yan donc a ka maliyɛnw lamɛn a ka sɔn fɔtaw ma
a k'a to gouvernement d'union in ka sigi pour que Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka tila k'a fɔ tuguni o gouvernement d'union nationale an bɛ kangari min da a kana kɛ i b'a fɔ o bɛ deli ka min sigi ka kɔrɔ n'a fɔra gouvernement d'union nationale dɔrɔn ka taa janɲɛbaw ta k'o bila la maa minnu ni a gɛlɛyara u tɛ se ka baara walan sɛmɛ donc an mago bɛ mɔgɔw de la minnu ni décision b'o la ni o ko nin de don n'o de bɛ jamana ta ɲɛ ne maa min ko i bɛ tɛmɛ o kɛrɛfɛ ni e ye jamanakuntigi ye n'olu bɛ se k'a fɔ ko bon anw ye walan sɛmɛ. maa kalanba caman an sera minnu ma u y'a jira k'a fɔ ko walasa gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a bɛ se ka ban ko jamana ɲɛmaa de kan k'a jɔ a jɔyɔrɔ la min b'a to ka se ka jamanadenw lamɛn walasa gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na sigikafɔ ka kɛ min b'a to o gɛlɛya ninnu bɛ se ka ta ka bɔ jamana kan ni ka tila k'a jira k'a fɔ ko gouvernement fitinin min kun sigira ni a bɛ f'o ma gouvernement restreint ko olu ka hakilina la sigi kun man ye o la ko sabula walasa jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ko bɛɛ de kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni o ye gouvernement d'union nationale ye ka se k'o bila sen kan. Gouvernement d'union nationale a sera sigi ye parce que aujourd'hui jamana bɛ niveau min na on n'a plus le droit qu'à traîner parce que foyi tɛ yen tuguni foyi tɛ ka marcher donc il faut que président ka responsabilité ta gouvernement mɔgɔ minnu sɔnna pour prendre le bateau olu ka don bateau kɔnɔ baara ka kɛ les gens ne sont pas obligés de prendre le bateau donc ne bolo bibi na il est grand temps que président ka gouvernement d'union nationale in sigi. Cakɛdaba min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele centre des études sécuritaires et stratégiques au Mali olu ka ɲɛmaaba ale y'a jira k'a fɔ ko gouvernement d'union nationale a kan ka sigi kun ni kun min na ale y'a ka hakilina di ni ka tila k'a ka hakilina di gouvernement fitinin min fana sigira o kunkankow kan. Ni ye gouvernement kunkurunin ta i b'a ye k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw ka ladilikanw kɔnɔna la nin ta kɔnɔna la o cogoya kelen fana la M5 mɔgɔw ka laɲiniw na nin ta kɔnɔna la o kɔrɔ tiɲɛ don jamana ɲɛmaa n'a masurumamɔgɔw ye fɛɛrɛ ta u yɛrɛ bolo fɛɛrɛ min na kɛ sababu ye ka fiɲɛ bɔda di jamanadenw ma a bɛ kalo kelen ni waati jan bɔ sisan jamana ma se ka gouvernement sɔrɔ bɛɛ b'a yɛrɛ mɛn kɔnɔna la nka o retard in sababu ka ca a retard bɛ faamu hali ni a ma taa maaw jimi sira fɛ sabu n'i y'a ye bi i b'a ye k'a fɔ ko kɔlɔlɔ dɔ de bɛ jamana in kɔnɔna la kɔlɔlɔ min jama fanba b'a yɛrɛ kɔnɔ i kɛra jamanatigi ka masurunyamɔgɔ ye walima i kɛra maa min murutilen bɛ bi jamanatigi ka mara kɛcogo ma walima i tɛ foyi yɛrɛ la nin tɔn fila in si la bɛɛ bɛnna k'a fɔ ko bi kuma minnu bɛ ka fɔ lakana ta fana kuma minnu bɛ ka fɔ jamana mara ta fana olu ye kow ye bi malo bɛ u yɛrɛ sɔrɔ mɛn kɔnɔna la a ka kan ni jamanadenw ka ŋununkanw bangena jamana marabagaw ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka se ka bodaw sɔrɔ mun kosɔn n'a tare da nka maliyɛn fanba bi dalen b'a la k'a fɔ ko M5 maaw ni jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ danabaliya sabatira kosɛbɛ sabu n'i ye maa fila in ka kumaw lamɛn i b'a ye k'a fɔ ko maa bɛ se k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min fɔ bi fɛɛrɛ si ma tigɛ fɛɛrɛ min b'a to ni maa fila na kuma ɲɔgɔn ye kɔnɔjɛlenya la ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ. An b'aw hakili jigi k'a fɔ Mali kɔnɔ bi CEDEAO ka cɛbɔ min bɛ yan nɔ ni ale ye Nigeriya jamana ɲɛmɔgɔ kuntigi kɔrɔ ye ale b'an fɛ yan min b'a to sigikafɔ o bɛ se ka kɛ badabada ye cogo min na malidenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ nin waati la a ye senna taama caman boloda Mali faamabaw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka taa se politiki ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to bɛn ani kelenya o bɛ se ka bɛn an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Mali jamana sɔrɔ ko ye gɛlɛya caman dɔn ka sababu kɛ coronavirus bana jugu ni a kɔlɔlɔ jugu ye ani gɛlɛya caman wɛrɛw Mali jamana bɛ ka minnu latɛmɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi sanni feereko nasiraw fɛ walima baaradaw olu wulili ko bɛ lahalaya jumɛnw de la ka sanga ni seliba tɛmɛli dɔgɔkun damadama ye ɲininkali in bi jaabi Samayira Sanogo ani Samba Traoré ka cɛsiri baaraw kɔnɔna na an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ. A kun bɛ ɛri caman bonyanko bɔ ni feerekɛla in bɛ a ka butigi kɔnɔna na Bamakɔ suguba caman cɛla la a ka dantigɛliw la a y'a yira k'a fɔ alhamdulilayi do bi seli tɛmɛ ni bi cɛ n'i ye feere taabolo ta k'a lajɛ hali n'a sɔrɔla gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ko olu gɛrɛsɛgɛ ye min ye o bɛ ka sɔrɔ o fɛ. Bon alhamdulilayi an b'a la tanu k'Ala barikada seli tɛmɛnen ni san cɛ an b'a la tanu yɛrɛ san dɔɔni bɛ kɛ gɛlɛya kɔni bɛ tiɲɛ don banajugu bɛ politiko mankanw caman b'a kɔnɔna na mais hali o la an garisɛgɛ ye mun ye an b'o sɔrɔ quoi. Bon gɛlɛya ninnu kɔlɔlɔ ti ban parce que hali ka dan hali kunungo yɛrɛ u ye gasi ci ninnu bɛɛ kɛra su kɔnɔna na dɔw tugura quoi. Bon
n'i y'a mɛn client n'i y'a mɛn feerekɛla client de bina ni client tina yɔrɔ feere kɔni tina se ka kɛ bon ne kɔni bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna sari mankan tɛ foyi ɲɛ sari an yɛrɛ dama de don ko mana gɛlɛya cogo cogo anw de bɛ se k'a fɔ ka ɲa la quoi sari an ka kuru fɛn bɛɛ kɔni bɛɛ k'i ta bila quoi an ka ɲɛsin jamana in ma an ka sigi ka kuma n'an sigira ka kuma ka ca la fɛ an bɛ solution sɔrɔ quoi ni fini feerela in bɛ worokuru de kɔnɔna na Bamakɔ suguba kɔnɔ a fana ka dantigɛliw la a y'a yira k'a fɔ seli tɛmɛ ni bi cɛ sannikɛlaw b'a la ka na dɔɔni dɔɔni ko baw gɛrɛsɛgɛ ye min ye o bɛ ka sɔrɔ bon vraiment alhamdoulilah ka fisa dɔɔni dɔɔni sisan ka fisa clients bɛ ka na dɔɔni dɔɔni seli tɛmɛni ni san alhamdoulilah a ka fisa dɔɔni dɔɔni ce n'est plus comme avant sinon le moment de corona vraiment ça n'allait pas a kun ka suma yɛrɛ marché ko a joué an kan yɛrɛ nkalon ma ɲi an ye kɔlɔlɔba de sɔrɔ a la parce que marché don mɔgɔ si tɛ na sugu la sinon vraiment ni marché tɛ sisan ka fisa dɔɔni mais depuis marché ko in daminɛna vraiment n'u bɛ se ka a ko tension baisse dɔɔni a b'an arranger n'a fɔra marché bɛ yen dɔrɔn client foyi tɛ na sugu la tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ bɛ siran ka na bien vrai que laɲini min don a ka ɲi mais u ka u jija k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka fɔ ka bɛn k'a la vraiment o de ka d'anw commerçants ye sinon ni marché bɛ yen dɔrɔn mouvement bɛɛ bɛ jɔ mɔgɔ si tɛna dugu kɔnɔ vraiment woro feerelaw ka gaba kɔrɔ u bɛɛ sigilen don k'o masuma sannikɛlaw tɛ ka na o sigilen bɛ ka o tigɛ da o sen kan ni k'a to ala ma baw u y'a yira k'a fɔ alaminɛjɔn tɛ malo ko sinon feere bilama kɔni ko a kɛra an ka dɔ kɛ ye ko sinon sannikɛla foyi tɛ ka na wa ni gɛlɛya in baaraw daminɛli la seli kɔfɛ a bɛ n'a fɔ a ma tɛmɛ baarabolo kan baw chauffeurw fana y'a yira k'a fɔ gɛlɛya in bɛ olu fana kan bon gɛlɛya dɔɔni b'a la sinon baara bɛ ka kɛ 100% baara bɛ ka kɛ Mali fantan naani fɛ 100%. Bon gɛlɛya minnu man kan o la client tɛ ka bɔ komi kɔrɔlen fɔlɔ client tun bɛ bɔ cogo min na ka yɔrɔ fa client siranna ka bɔ o gɛlɛya b'an kan bon recette manque gɛlɛya fana b'an kan dɔɔni ala sago sago mais hali bi jamana bɛ lahala min na jamana ka suma an b'o o préféré ala ka jamana suma an bɛɛ lajɛlen ka suma o dagadana quoi ala sago sago a ma mɛn kosɛbɛ girinkun bɛ kɛ ka da olu de kan ka sababuya kɛ feerefɛn min bɛ sɔrɔ u bolo nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi eko minnu bɛ tali kɛ logo feerelaw fo ka taa se ku feerelaw ma sɛgɛn min kɛra o fɛ kunu o tɛ k'o sɛgɛnnafiɲɛ bɔ bi wa baw o y'a yira k'a fɔ clients ka suma kosɛbɛ o kumakan kelen de fɔra ventilateur dilannaw fɛ o y'a yira k'a fɔ clients sen sumana kosɛbɛ bon tiɲɛ na komi san bɛɛ n'a cogo don ala bolo ɲinan seli tɛmɛnen ni san cɛ sanni sumalen m'an fɛ yan dɔɔni bon san komi n y'a f'i ye cogo min na san bɛɛ n'a tɔgɔ don ala bolo seli tɛmɛni san kɔni cɛ sannikɛla sanni sumayara dɔɔni bon o kɔni o sababu ye mun ye jɔn la an t'o cogoya dɔn san kɔni bɛɛ n'a tɔgɔ don ala bolo bon n kɔni n bɛ clients wele u ka na logo ye nali daminɛ logo bɔra logo bi yan sisan a ka ca bon avocat fɛnɛ bɛ nali donc clients ka na bi k'u bɔra ka nɔgɔya kosɛbɛ a nɔgɔyara bi yɛrɛ a jiginna kosɛbɛ fo ka na 75 65 la bi nka client tɛ ka ye dɛ parce que k'u yɛrɛ dagwɛlɛnw b'an bolo yan nɔ danɔgɔn dɔw jiginna o kan ɲa bon o kɔni na client tɛ ka ye sisan kosɛbɛ client tɛ ka ye sisan fiyewu kosɛbɛ client tɛ ka na komi fɔlɔ a bɛ se ka kɛ dɔw ka seli ma ban ye a bɛ se ka kɛ fana ayiwa fɛn wɛrɛw bɛ sɔrɔ mais a kɔni a sisan ma ɲina vraiment client tɛ ka na sisan fiyewu k'a daminɛ Bamakɔ suguba la ka tɛmɛ Sugunikura fɛ Médine garaziw ani ateliers dɔw kɔnɔna na jateminɛw y'a yira k'a fɔ clients fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ baara kɛta barika man bon dakuru ɲɛ kelen sanni tɛ sugu la nin waati in na bolimafɛn sen 4 ka fara bolimafɛn sen 2 ka mobili ni moto a bɛɛ lajɛlen kan ka assurer nga an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana kɔnɔdenw olu hakilina tɛ kelen ye ko in kun kan assurance nafa ye fɛn jumɛn ye assurer u bolo ani fana mɔgɔ minnu ni olu ma assurer an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ se ka ye o kow la ni mago jɔra assurance ko la ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jaabi Mamadu Ben Sherifu Sumano ani a ka jatala Daramani Male u ka ni wulikajɔ in kɔnɔ bolifɛntigi caman fa ka taa se a bolibaw ma olu de y'a yira k'a fɔ danayaba tɛ o ni asiransiw ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra jateminɛba ye min sɔrɔla ka bɔ maa caman yɔrɔ an ye minnu da sumusumu wa o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ fana y'a sɔrɔla degun mana maa sɔrɔ
a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ baaraw kan ka kɛ cogo min na olu bɛ minɛ cogo min na assurance mɔgɔw fɛ o de nana ni o daniyabaliya in ye. Bon mɔgɔw hakilina tɛ se ka kɛ kelen Mali assurance la parce que assurance bɛ ta min kama a tɛ o ɲana anw ye. Bon i tɛ mobili boli i ka mobili tɛ boli ni assurance t'a la i mana assurance k'i ka mobili la mɔgɔ si t'a la deli accident na mais i mana accident sɔrɔ pour que a o ka réparer parce que i bɛ assurance ta ni i ka mobili ni min ja kɛ ni jo t'a la ni jo b'a la pour que assurance k'i ka mobili réparer mais i b'i ka mobili réparer a tɛ fɛ avec les constats les trucs de policier i b'o bɛɛ sɔrɔ i bɛ se ka kalo 6 kalo 7 kɛ i bɛ k'i ka wari ɲini assurance la o t'a sɔrɔ e dun bɛ t'i ka wari sara siɲɛ kelen de k'a di bon ne bolo kɔni ni ye Europe lajɛ c'est vrai que ani farafinna an tɛ se k'u comparer mais an bɛ se k'u comparer fana parce que ni ye Mali yɛrɛ ta an bɛ ka marcher ni constitution min ye o ye faransi ka constitution kɔrɔ de bon Côte d'Ivoire ninnu lajɛ olu ka assurance ni ye accident kɛ olu ta ka teli n'anw ta ye pourquoi pourtant olu dun ka assurance caman de b'an bara yan ou bien waa ye maliyɛnw de ɲɛna ka o baara kɛ Mali la. Danayabaliya mun bɛ nana ye ni maa donn'i kan ni jigiya kan dɔ ye a ye jigiya ta k'a d'an kan a k'a ɲini a k'aw yɛrɛ lakana a k'aw yɛrɛ garanti n'i y'a mɛn adamaden i garantilen tɛ fɛn bɛ mɔgɔ la min t'i yɛrɛ ye i n'a fɔ i bɛ mobili kɔnɔ i bɛ so kɔnɔ ou bien hali k'a ta i bɛ taa juru min tali kɛ banque la i ta t'i yɛrɛ ye à tout moment l'être humain en réalité i bɛ se ka tunu assurance nakun jɔnjɔn ye pour que ka mɔgɔninfinw lakana u n'u ka biens u sigiyɔrɔ la ani u bɛ bolifɛn minnu kɔnɔna la n'i ye kɛwale sɔrɔ dantɛmɛwale bɛ kojugu ou bien ɲangata sɔrɔ assurance bɛ se ka don jigiya la pour que ko o sarali nɔgɔya ou bien i kɛra sababu ye i ye dommage do mɔgɔ kun ka accident kɛ mɔgɔ ka mobile la sirabanga kasara assurance bɛ don jigiya kɔrɔ pour que ka se k'i dɛmɛ k'o lahaliya bɛɛ nɔgɔya mais o min bɛ f'i ɲɛna kuma daminɛ la ani laɲini na a tɛ tila ka kɛ ten. Comité des compagnies d'assureurs du Mali ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ danayabaliya min filɛ jamana kɔnɔdenw fɛ ka ta ka ɲɛsin assurancew ma o danayabaliya in kan ka falen ni danaya minɛ ye ko baw compagnie d'assurance minnu bɛ yen ni baara min kan ka kɛ o fɛ ni o ma se ka bɔ a sira fɛ bɛɛ ɲagali bere kumaba na ta k'olu sɛgɛrɛ. Assurance in c'est vrai mɔgɔ hakilina tɛ kelen mais ne bɛ se k'o bila hukumu min kɔnɔ o ye assurance yɛrɛ faamuyabaliya ye. N'an y'a jateminɛ sisan Mali kɔnɔ assurance min yɛrɛ dɔnnen don kosɛbɛ o ye mobili assurance de ye n'a bɛ fɔ o ma ko responsabilité civile bon responsabilité civile nin ye min ye o kɔrɔ de ye mobilitigi ne nana n'i ka assurance ta sisan ala k'an kisi ni kasara kɛra sisan a nafa ti e yɛrɛ kan directement n'a b'a fɔ a ma ko bénéficiaire a nafa ti e yɛrɛ kan mais a nafa b'i kan indirectement de indirectement in kɔrɔ an ka jateminɛ sisan e ye accident kɛ e jɔ t'a la i ye dɔ ka mobili tiɲɛ ou bien i ye dɔ jogin sisan donc ni assurance t'i bolo mais nge e de bɛ wari bɔ i yɛrɛ kun ka o tigi furakɛ ou bien ka o karisa masi ne ka mobili dilan donc o de assurance nafa a nafa ti e yɛrɛ kan directement mais ni assurance fɛnɛ tɛ yen nɔ a musaka i b'a bɔ i poche de la donc je pense que assurance faamuyabaliya y'o de ye k'a fɔ n'i nana assurance ta sisan e b'a ta de ka mɔgɔ wɛrɛ de kisi mais dégâts min bɛ k'i ka mobili la ani dégâts min bɛ kɛ mobili bolila yɛrɛ la bon assurance in t'o ta mais al'o yɛrɛ garantie wɛrɛ b'an bolo ni mɔgɔw b'a faamuya souvent ko tout risque olu b'an bolo mais mɔgɔ t'olu ta de mais min wajibiyalen don sariya la o ye nin de ye k'a fɔ dɔrɔn ko o assurance in o dan ye de n'i ye kasara lase mɔgɔ wɛrɛ ma k'o ta mais i yɛrɛ ka mobili talen tɛ. Donc je pense que an ka jamana in kɔnɔ assurance faamuyabaliya a jubaju o de. An ma ladɔnniya k'a fɔ assurance kɛli diyagoya de don Mali kɔnɔna na wa ni maa min ye assurance kɛ bɛɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ lakana birifini dɔ de birila i kan. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Kono wari faba Abidjan ni jamana fa dɔw fɛnɛ fɛ nisɔgoya taamaw sigira singa ka ɲɛsin jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka kanbɔli mɔ ka manda kura ɲini jamana ɲɛmakɔrɔ Henri Konan Bédié ka fanga ɲini dɔ PDC y'a jira k'a fɔ dawu koro yɛrɛ kelen kɔnɔ ni o ye Henri Konan Bédié faso ye ko maa 90 de jogina wele bilalen kun do fanga sinamatɔ ɲɛma dɔw fɛ ka ɲɛsin forobatɔw ma k'u ka bɔ ka bɔlɔw minɛ jamana fa bɛɛ fɛ jamana ɲɛmaw fɛnɛ kun y'a jira k'a fɔ
a dagande maa si ye i ka bɔ k'i bɛ nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan ka sabu kɛ ko a balen bɛ fanga fɛ tile mumɛ kɔni kɛra araba ani alamisa wulikajɔw la denmisɛnw ni lakana tigilamaw cɛ lakanajɛkulu min bɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen ni u k'a ma ko CRS Yopugɔ ni o ye Kɔnɔwari faaba kinba ye denmisɛnninw ko k'u bɛ nisɔngoya taamaw kɛ u balela lakana tigilamaw fɛ u ye pinɛw jeni yɔrɔ dɔw la nka lakana tigilamaw kuma bɛɛ olu kun b'u caca ko bɛna kwasi Ajumani ni ale ye Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini dɔ RHDP a babu sentigi dɔ ye a y'a yira k'a fɔ olu y'a ɲini u ka tɔndenw fɛ Kɔnɔwari kɔnɔ fa bɛɛ fɛ u kana kuma maa fɛ k'a sabu kɛ maa laɲininanw de don minnu bɛ ka nin kokolo daminɛ bi Kɔnɔwari kɔnɔ k'u keleyalen de don Alassane Dramane Ouattara ka baara kɛlen la san da kɔnɔ jamana jɔra jɔcogo minnu n'a fɛ u b'a fɛ k'a bɛɛ lajɛlen filenkolon di k'a dakolon di o kumana ko RHDP lakaw tɛna n'a fɔ k'u b'u ta u fɛ ni kun ŋaniya dangɛnɛmayali nɔgɔya u bolo n'u jaabili ye RHDP ɲɛmayaso y'a yira k'a fɔ u b'a ɲini fanga fɛ maa minnu kɛra cɛnnikɛbaw ye u bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛsɛgɛ lakana tigilamaw fɛ k'u bila kiiri ka bolo kan. Libi ma bɛ se k'a fɔ nin y'a kalo 2 ye basigi mangani dɔ don bɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Maréchal Khalifa Haftar jamana kɔrɔ yanfa dankɔrɔba min dɛsɛra ka Tripoli Libi faba minɛ Fayazi El Sarraj la ani Fayazi El Sarraj n'a ka mɔɔw Libi Tripoli yanfa fɛ nka danjɛ min di bɛ Maréchal Khalifa Haftar n'a dɛmɛbaaw fɛ n'o ye Misira jamana Egypte ni Erisila ye Sirti ka taa Aljufra o n'a lamini k'a dagandɛ Fayazi El Sarraj ka cɛdenw ye u ka don kɔnɔ la o koli y'o min y'o ye jatew n'a mɛ bɔ a ka fɔ kuma bɛɛ Fayazi El Sarraj ka mɔɔw n'a ma ɲa k'a fɔ u dan bɛ u yɛrɛ la bi k'a fɔ u ye sebaya ta Maréchal Khalifa Haftar kan ni Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ka dɛmɛ ye u bɛ to k'a fɔ k'u b'u den ka don koli in kɔnɔ Maréchal Khalifa Haftar ka mɔɔw b'u susu Maréchal Khalifa Haftar a ka kɛlɛbolo babu sentigi y'a jira ka bɛn ni araba uti kalo 12 ye k'a fɔ u balala ka mɔbili dɔ ye min kun donna koli kɔnɔ ka ban Sirti ni Aljufra furanjɛ o yɔrɔ bɛɛ u ka pankuru wulila ka susu sani dugu cɛ ko mercenaires de kun bɛ a kɔnɔ bawo fan filaw bɛ ka ɲɔgɔn jalaki bɛɛ ko karisa bɛ ka mercenaires ɲini ka fara a yɛrɛ ka ngɛlɛ yani araba susuli in jɛ Maréchal Khalifa Haftar ka pankuru fɛ u y'u to ka jikankuru dɔ fɛnɛ ye min kun ye sigana kurun ye u y'o fɛnɛ susu o fɛnɛ kɔnɔmaw taara kɛ mercenaires ye minnu fɛnɛ kun bɛ ka don Libi jamana kɔnɔ bebe na kunnafoniw n'a mɛn a ye k'a fɔ Maréchal Khalifa Haftar a kɛn bɛ k'a ka gwɛlɛw bilɛn gwɛlɛw minnu bɛ susuli kɛ sani dugu cɛ ni u k'a ma ko missile anti-aérien a b'o cogo kelen fɛnɛ na Fayazi El Sarraj fɛnɛ ka fa fɛ o fɛnɛ kɛn bɛ k'a ka gwɛlɛw fɛnɛ bɛlɛ ka jateminɛ kɛ sani dugu cɛ ni pankuru min kɛra wuli fɛn ye kunnafoni fanba kɔni bɛn a ka fɔ jamana fila bɛ yen bi olu jɔyɔrɔ bonya bɛ Libi mankan la jamana fɔlɔ o ye Turkina jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ye ko bɛ ka Fayazi El Sarraj dɛmɛ jamana filanan o ye Erisila jamana n'a ma ɲɛmaa Vladimir Poutine ye k'o bɛ ka Maréchal Khalifa Haftar dɛmɛ nka Erisila jamana ɲɛmaa kɔni bɛ ka kɔrɔfɔ nkalontigiya k'a sabu kɛ jɛkuluw bɛ yen minnu bɛ kɛlɛ dɔn Erisila surasiw tɛ u ni jamana ɲɛmaaw tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la u k'u ma ko société de mercenaires ni n'u bɛnna fɔ la i b'u sara u bɛ n'i ka kɛlɛ k'i ye nka u n'a ta bɛɛ maa caman kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Erisila jamana ɲɛmaaw dogon bɛ u ko kɔfɛ. Uti kalo 12 araba Mozambique poro min bɛ Mosimboa da Praia jamana ganyaka yanfa fɛ jatigɛ wale bolodaba minnu bɛ Mozambique ni u bɛ wele ko Shebabu o ni Somalitaw tɛ kelen ye kabini san 2017 u bɛ wuli ka jɔ la u sera ka poro in minɛ ni danganda do yɔrɔ nafamaba nka bibi na maaw jɔrɔ mɛ ni yɔrɔ min ye o ye gazi bɔ yɔrɔba min ni o ni poro in jɛ man jan jatigɛ wale bolodaba ninnu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ don nataw la u bɛ sɔn ka ŋwara da yen na yen gazi bɔ yɔrɔba in dun bɛ diɲɛ seleke naani taji bɔ cakɛda ba ka bolo kan Faransikaw ka Total ani Italie jamana Eni ka fara Ameriki jamana Exxon Mobil kan Mozambique jamana kɔnɔ gazi bɔ yɔrɔba in min bɛ Total ka bolo kan Total ma ɲɛmaaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka Mozambique sɛbɛkɔrɔ yiriwa nka damandi Mozambique dama la ka sababu kɛ Faransi jamana taji bɔ cakɛda Total bibi in na bɛɛ bɛ ka taa fɛn min ɲɛ o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli de ye taji dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ yɛrɛ n'i ye taji ka cɛni bɔ a la a tɔ b'i dɛn o kumana gazi naturel ni o fɛnɛ ye dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ye ale cɛni nɔ o man bon ka taji ta bɔ don nataw la Total kan ka dɔnse kuraw minnu da ka yɛlɛma don a ka taa nɛgɛ ko la gazi naturel bɛ o la dolari wari miliyari 60 Total a n'a jɛɲɔgɔnw Italikaw ka Eni ani Amerikikaw ka Exxon Mobil u kɛn bɛ k'o de don a da fɛ Mozambique a bɛ mara min na ni o ye Cabo Delgado ye Total kɛn bɛ k'i kɛ gazi bɔ yɔrɔ fila kan ye a bɛ ka yɔrɔ dɔ jɔ min bɛ gazi bɔlen kɔfɛ ka bayɛlɛma ka kɛ ji ye
o bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ senna a bolo dollar wari miliyari 20 bɛ o la nka lakanabaliya min bɛ kɔnɔ in na sa ka sabu kɛ jatigɛ wale bolodabaw ye minnu y'a daminɛ san 2017 ni b'u yɛrɛ wele ko Shebabu a kɛmɛ ka maa caman jɔrɔ Totali n'a jɛɲɔgɔnw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛ la nka hadamadenya hakɛ labasajɛkulu bɛ hadamadenya hakɛ labasajɛkulu la Faransikaw fɛ yen o dɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ lakanabaliya min bɛ mara in na ye ni maa bɛ k'a kolokolo Faransikaw ka Totali tajibɔ cakɛda nɔ bɛ la ka sabu kɛ a bɛ ka maramafɛn di dɔw mɔ minnu tɛ surasi ye a ka nafa kama ale ka nafolo ka se ka lakana o bɛ kɛ sababu ye ka maramafɛn yɛrɛkɛ kɔnɔ in na. O Mozambique kele bina k'u ka Mozambique jamana ɲɛmaw ye kunga bɔ ka ɲɛsin Liban jamana mɔ baw cɛni min kɛra Liban vaba la Beirut kɔsada in na ni niw cɛna ka Liban vaba Beirut fankelen yɛrɛ ta dɔw kɛmɛ k'a kɛ i n'a fɔ Mozambique jamana jɔyɔrɔ bɛ o la baw maa bɛ maa la o kɛmɛ ka jira k'a fɔ faratimafɛn min kun bɛ danganda la ko nitrata d'ammonium an bɛ deli k'a fɔ aw ye k'a fɔ nɔgɔ lafɛn dɔ don n'o ye angɛrɛ ye nka dilancogo wɛrɛ bɛ yen nasira dɔ ka a bɛ kɛ mugujugu ye o de bɛlɛn kun bɛ Liban vaba Beirut danganda la n'a wulilen kɛra sababu ye ka niw tiɲɛ ko faratimafɛn k'a kun bɛ ka taa Mozambique de Mozambiquekaw de kun y'a ɲini a ka s'u mɔ Mozambiquekaw ka minisiri danga min ɲɛsin bɛ kiri ko ma ni o ye Filima Woswazi ye a y'a yira k'a fɔ Liban jamana ɲɛmaw bɛ se k'u ka jaki ɲini fan wɛrɛ fɛ nɔn tɛ tiɲɛ don faratimafɛn ni o ye nitrata d'ammonium ye a kun kan ka na Mozambique o ye tiɲɛ ye nka fɔ a ka sidɔn k'a fɔ kurun yɛrɛ wulila kabini san 2013 septembre kalo laban daw de la o ni ɲinanjɛ san 7 a wulila jamana jumɛn Georgie o dugu min bɛ wele ko Batumi a kun kan ka na Mozambique dugula dugu min bɛ wele ko Beira wa tiɲɛ don fana Mozambique de kun gɛn kun bɛ k'a ɲini k'a fɔ faratimafɛn Mozambique jamana mago bɛɛ la Mozambique jamana ka wariso banque international o de kun bɛ k'a ɲini Mozambiquekaw ka kɛnyɛrɛ ye cakɛda dɔ ye min ɲɛsin bɛ furumbarani dilali mɔ nka furumbarani minnu godo minnu bɛ kɛ ka mago ɲɛ kɛlɛkɛlanw dɛ sira dilanw senfɛ yɔrɔ minnu ye farajalama yɔrɔw ye n'u se man di furumbarani minnu bɛ don o farajalaw kɔrɔ n'a bɛ wuli ka kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya sira dilanna bolo wale kɛlen babili dilan b'a bolo n'u k'a ma ko explosif commercial a ɲini kun y'o de ye Mozambique jamana cakɛda in fɛ ko nka tuma min na ni kuru in nana ye k'a fɔ wariko degun dɔɔnin bɛ a la furanjɔrɔ a ye bɛlɛnjugu ɲini Liban vaba Beirut danganda la jango a bɛ se ka minɛn wɛrɛ sɔrɔ ka don ka fara faratimafɛn in kan n'o ye nitrata d'ammonium ye o minɛn wɛrɛ min sɔrɔla kurun bolibaw fɛ o fɛnɛ kun ye sojɔ minɛnw ye doni guriyalen ye kuru mɔsa fiɲɛ dɔ nana ye kuru la o furanjɛ kɔnɔ kuruntigiw bɛ ka ɲɛɲini kɛ min bɛ se k'a to u bɛ se ka sira ta Liban jamana ɲɛmaw bɛ na n'o ye ka ɲangi bi u ka k'a fɔ kuma min kun bɛ u bolo danganda la o kuma dafara ka sɔrɔ u ma wuli o kuma na u kan k'o sara Liban jamana ɲɛmaw ye ŋwara da kuru la ka bɛn ni février kalo tile 4 ye san 2014 ko kuru tigiw ka dollar wari dalasi 100 de sara Mozambique minisiri danga y'a yira a ka ɲɛfɔliw la k'a fɔ olu bɛ taa bala min na Mozambique yanfan fɛ u ye kunnafoniw minnu mɛn o ye k'a fɔ olu ka minɛn ɲininen min kun ye faratimafɛn ye n'a bɛ wele ko nitrata d'ammonium ko Liban jamana ɲɛmaw y'a bɔ kuru bɛlɛlen kɔnɔ ni k'a bila lasago yɔrɔ dɔ la Liban vaba Beirut danganda la pɔru la ye n'o ye entrepôt dɔ kɔnɔ ye uti kalo tile 4 tɛmɛnen faratimafɛn in de wulila ni ka Liban jamana vaba Beirut bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na. Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan a y'a jira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale b'a ye cogo min na maa min da fɛ Faransi jamana ka jamana maralen kɔrɔw ka jɔnya ka ban a ko Emmanuel Macron ye taa min kɛ Liban kɔsan in na k'a sabu kɛ Liban jɛni ye Beirut k'a b'o de maana k'a sabu kɛ ko yogoroya da kun don Emmanuel Macron fɛ Liban jamana kɔnɔ Recep Tayyip Erdogan na Turki jamana ɲɛma ye laseli kɛ ka bɛn ni Alamusa uti kalo tile 13 ye faba la Ankara a ko Macron n'a nɔfɛmɔɔw min ka d'u ye o ye hali bi Faransi gɛn kun bɛ ka jɔnyajuru minnu don a ka jamana maralenw sen la o jɔnyajuru kana tigɛ a ko Turki jamana ci ka ca o mɔ k'a fɔ ko olu de ye jamana ye maa dɔ degunnen ka t'o ka degu ta k'o yangwa k'o k'i ka jagokun ye k'i bi t'i jɔ ka jaw tata ni o maa degunnenw ye jatalanw fɛnɛ k'o ta k'o di diɲɛma mɔ ko yogoroya ma tɛmɛ o kan
ama ladoniya ka fo Turki jamana ni Faransi jamana bilama fo me nyongo ko sebe Libi kunga ngula nga Liban jamana yere Faransi jamana ya mara sa 1920 fo kata se Liban jamana ka yere ma horonya talimo sa 1943 nga yano che Liban jamana marale kundo fanga koroba do de fe mingunye masake fanga ye Turki ko Empire Ottoman Turki ye sange menani de ke ka Liban jamana mara fo nyongo mimbe Turki jamana ni Faransi jamana che oye ka fo Recep Tayyip Erdogan bilama keme ki nyashin Libi jamana mo abe ka fayaze El Sarraj deme ka Marshal Khalifa Haftar kele chamange me ka jira ka fo Marshal Khalifa Haftar halni Faransi jamana keme ki dogo akeme sama dogo le ye ka sabuke ayongo metu ko fe akoye me utemene ko fe Recep Tayyip Erdogan jimi me farafina arabula jamana ni nazarala che ni Turki jamana yere mabese ka fo nazarala jamana dunda dodo o jikele invene fe tajibo yoro mi se ka ye o yoro la Recep Tayyip Erdogan ni dambo o ka o bende Grèce jamana mo no ye nazarala jamana korobay Faransi jamana fena do me o kelelo o de koson Recep Tayyip Erdogan aya yira ka fo Faransi jamana be ka joro mi nda yere mo jien kono guriya la kwa ka don ka fo na nyona giriya batela de Emira Arab Uni Arabu jamana ni Yahudiya jamana Bani Israila ma nyema flaw kele ka jira ka fo uye benga do soro uni nyonje mimi na ketegeno bla fenye do na tawla ka kesababu ye ka guleya ba uni nyonje ala musa temene Emira Arab Uni Arabu jamana masake aya yira ka fo ani Bani Israila ni nyonje tegeno bla mi ngeto fle kwa bi kesababu ye Bani Israila ba ka Palestine va minu njako yake ataye ko dabla Bani Israila minisiri nyema Benjamin Netanyahu kele ko korofo me akwale ni mama be oka Emira Arab Uni Arabu jamana do ani Bani Israila Yahudiya jamana bu tegeno bla benganzebena Amerika jamana nyema Donald Trump ka chesirin sababula obike do na tawla o nasira ka ke Emira Arab Uni bike jamana sabana de Arabu jamana wula minu ni Bani Israila Yahudiya jamana bejela nga ka foko Bani Israila bina Palestine mineni dabla yoro de keme ngweni nye kasabu ke ministri nyama Bani Israila Benjamin Netanyahu ako tegeno bla bina ke benga mina abike sababu ye ka Bani Israila ka Palestine vaundra kili nyongiri nga ta dabla peu ayidi goshina yere ka fo benga min de no blato flenie ani Emira Arab Uni che ale ka chesiri dodu ko mana ko Palestine yoro minu nganga jokata Bani Israila fe kuna tosina Afghanistan ma nyemo alamusa uye ma bishege mbla ma minundo san 2000 minunga fanga jako ya minanu na Amerika jamana fe Afghanistan no ni biche ukeme ka jira ka fo Amerika jamana keleche wo uyolu ka fanga mineka di minu mo Afghanistan wo shitna lafia ni ukeme ka muguni kise bana mini ka Afghanistan fa be kalaya ma bishege nununyo o mawdeye ubi wele ko Taliban ma kemenani o minu mebulula Afghanistan ma murtlenja kulu kunya jira ka fo bishege ngabla wala sa ukase ka jeni jamana nyema ukala nyini ye kasigi ka kuma jamana nyema ufe ka mugu mangada Afghanistan jamana nyema labana ka soko imo kazabuge Amerika jamana yere mingeme ka Taliban unjate mine kuke jatike wale bulu daba uye ni uye terrorisu uye kafu no luti sigi ka kuma fanjife Amerika jamana kalengayo ye Donald Trump nane ayesigi ka fo nyini ani Taliban unje kasabuge ko aleba fe kaka surasu bo Afghanistan ku ye doke etinza jamana nyema yaso mingen kume ki jigida Amerika jamana kanama nya ka fo oyo donzeta jamana nyema yaso yere fene ya nyini Taliban unve leni ubiseka sigi ka kuma mugu manga kada mabishege nunu mblara jamana nyema Afghanistan ka ufeni oye Ashraf Ghani ako fo aka shidon ka fo maminu mblato fleni nye maudedo minu nye farati mowi maudedo ni chenite ubulo dala mabe mala ula uye fali jugu ke uye dina unva uye Afghanistan ga de unva wa mabina ne anina ne be ula minu nzebe koro jate minembe Amerika jamana fe halinu ublala jate mina bibunya udafe subahana manji sababula Amerika yamvafe nga namanya ka fo beni fui manga o ben nyini ndo mabe songa doko chamanda fe ni Afghanistan jamana nyama Ashraf Ghani ka korofo wi kunga kaba nyini Talibana ka ufe uya nyini ukama bishe ngabla makemena ni minenumna okmana nisiki ka fo bina damine uyeru kana foko angeme ka seba ya tajamana nyema uka fwanga gerende ubulo halibi kunu yo kebe kubisonga ko bela jele noni jamana de chamanya kaniso ko yajira ko ina nga jamana nyemo ya yira ka fo anikeli kaka kasabuke jamana basigili bidu ode daro ambalima woni ne be dansi ke be bamananga kuna funi soro lumuna munu seraka faranga nga kabenini kumanyi kuna fundi sonye moga so fe kala si awma aw ni ci o kanya madalula aw kambe jien wati were ni ala sona ko jira
aw ni anw na ala ka mali jamana kolo suma